Ahmed Jakite n'ale yamura di an b'an jɔ a kunnafoni na. Karamɔgɔ Dabatungara naam n bala tɔgɔ bɛ di Jabate ne bɛ n bolo buwa ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma info matin sɔgɔmada la kunnafoni maa min y'a sɛbɛn a to a de ko Amina si sɔgɔ Amina ko min ye marsikalo tile 8 ye marsikalo tile 8 ye don gɛrɛngɛrɛnnen ye min dalen don ni ka bila musow to a la don la diɲɛsɛgɛ 4 jamana bɛɛ lajɛlen na Mali a ma to kɔ a don sabula i k'a dɔn jɛrɛjɛkulu musow bolofara o bolofara n'a bɛ muso jɛrɛjɛkulu kofɔ nin bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan ni ka koba labɛn k'a kundigiya ta ka di colonel Assimi Goïta ma nin ɲɔgɔn kunbɛn in i k'a dɔn a bilalen kun don kutu min kɔnɔ o de bɛn ni kelenya jamana de bɛɛ lajɛlen ka kelen ye Mali ka fara ɲɔgɔn kan sɛtanɛ o ka duga sɛbɛnnikɛla ko a ɲɔgɔn bɛɛ kɛra a stade omnisport la a ko musow bɔra i ko kɔnɔkulu musow bɔra i ko dakɔnɔnyi musow to a la don i k'a dɔn k'a ɲɛnamaya ministre min bɛ musow kunna n'o de madame Waji Jɛfunɛ Kulubali i k'a dɔn musow ka ɲɛta ani denbaya ni du i k'a dɔn ale don o ɲɛmaa ye min ye kɛnɛ in ye colonel Maliki Jaw ale min ye CNT président o tun bɛ kɛnɛ kan min ye awa kindigi ye aba ɲaarɛ ale ye communauté maire ye ale fana kun bi kɛnɛ kan ni ka taa se min ye jɛnsɛgɛ 4 tɔnba min bɛ n'o ye ONU ye muso minnu b'o to a la olu ka ciden kun bɛ kɛnɛ kan n'o ye awa Marie Goretti Zingani ye sɛbɛnnikɛla ko a ko o fana k'i bɔ yen jɛrɛjɛkulu caman de musow to a la ani muso minnu dɔnnen don u ka baara walima sengola fɛ nin bɛɛ lajɛlen dafalen kun bɛ kɛnɛ kan ɲinan min kɔni ye musow ka nin ɲɛnajɛ in ye a bilalen bɛ yiriwa ɲɛta bɛn ani kelenya o kɛnɛ kan sabula ministre de la promotion de la femme Adamo Dogo a kuma na ni k'a ɲɛfɔ jango diɲɛ laban dɔnniyaw a warankatalen don cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen dama ka kan na o ko min ma technologie numérique musow man ka to kɔ muso in ma hakili duman ye nin dabali kura in ni nin fɛɛrɛ kura in musow kan k'u wakili don a la kosɛbɛ sabula min ye ɲɛnamaya baara ye ani ɲɛta nin dabaliw tigɛlen don a ni k'a ko da kɛnɛ ka fo san 2030 o tuma a b'a ɲini musow fɛ singulaw dabalitigiw fɛɛrɛtigiw bɛɛ lajɛlen k'i jija ni ka ko in matarafa kosɛbɛ nafa min b'a la ani ɲɛta min b'a la a da ser'o ma sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye minisiri ye a ye damakasi caman kɛ jamanakuntigi la musow ka ɲɛta ani musow ka hakilina ani musow bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min bɛ se k'a to u bɛ nafa caman sɔrɔ u ka sigidaw la a da sera o caman ma min kɔni ye colonel Assimi Goïta ye a y'a jira k'a fɔ tiɲɛ don jamana b'a dɔn jamana danganiyanen don n'a ye tɔɔrɔ ni degun min bɛ jɛnsɛnna ni musow kan diɲɛ fan o fan musow i k'a dɔn don o don u ni gɛlɛya minnu bɛ ɲɔgɔn na o donnen don o de la Mali gouvernement a na dabali bɛɛ tigɛ ale yɛrɛ Assimi Goïta tɛna to kɔfɛ musow dɛmɛni u ka ɲɛta an'u ka don o don kɛlɛ la waasa adamadenya a bɛ sinsin waasa adamadenya bɛ lawara a ko n'o fana na a b'a ɲini min ye Mali musow ye u ka to camancɛ fanga in kɔ ka camancɛ fanga k'a sɛbɛkɔrɔ dɛmɛ sabula Mali kura sigilen a tɛ kɛ jɛnsɛnna ni musow kɔ a tɛ kɛ Mali musow kɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni karamɔgɔ ne bɛ tigɛ don joona prétoire sɛbɛnnikɛla a tɔgɔ ye ayiwa min ye jarakɛ Bonjour, merci de votre fidélité. Vous écoutez Radio Jekafo depuis Bamako. Mali Burkina Laginɛ sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ Edouard n'o ye Qatar jamana kɔnɔna ye an ka jamana premier ministre Dr Choguel Kokala Maïga a ye ministre 3 la ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya sɛbɛnnikɛla ko ministre minnu ka baara ɲɛsinnen bɛ jamana ni jamana yɔrɔ cɛw ko ɲɛnabɔli ma n'o ye affaire étrangère ye min ye o ɲɛmaa 3 ye o ni Choguel sigira ka kuma u ka sigi ka kuma karamɔgɔ Dabatungara nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye koyi a bɛ bila minɛn min kɔnɔ o de ye ni jamana 3 ka se k'u kologiriya ni ka se ka badenya kelenya ani baarakɛɲɔgɔnya ni ka se k'u boloda ani ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ min ye nin baara in nun donna kabini Wagadugu karamɔgɔ Dabatungara dɔɔni o tɛ tɔ to foyi la a ko min ye nin jamana 3 an bɛɛ lajɛlen bɛ hakilina kelen na sabu an ka fanga min kɔni cɛmancɛ fanga olu de bɛ sen na
a ko min ye sɔrɔsiw ye olu de bɛ jamana kunna sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ an bɛ tɔnba mun na n'o ye CEDEAO ye o kɛmɛ ka nin jamana 3 bɛɛ lajɛlen dulon sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ nin jamana 3 kɔni y'a datulu la ka da jaba la min b'a to an bɛ se ka segin kɔfɛ cogo min na ni ka segin an jɔyɔrɔ la CEDEAO kɔnɔ min ye o ɲɛmaaw ye olu ko Kalash karamɔgɔ Dabatumara ko kuma tɛ a la sɛbɛnnikɛla ko n'u dun ma k'a fɔ k'u bɛ ka dana juguya ta ka anw sɛgɛrɛ Mali Laginɛ Burkina Faso o kuma an n'an sigi k'u lajɛ ten wa abada o tɛna se ka boloda min kɔni an ka hakilina kuraw boloda ni ka jɛ k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma ni jamana 3 n'an bɛnna ko la n'an sɔnna karamɔgɔ Dabatumara an ka ɲinifɛnw ye fɛnw ye an b'a sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko Dr Shogɛli Kokala Mayiga duwa ale kɔni y'a yira k'a fɔ a dan b'a yɛrɛ la a dan bɛ Mali la a dan bɛ ni jamana tɔ 2 la a b'a dɔn k'a fɔ dɔɔni o tɛ tɔto foyi la o tuma n'an sɔnna karamɔgɔ Dabatumara ni ka ŋaniyaw yira ɲɔgɔn na ni ka an ka kɛtaw yira ɲɔgɔn na an bɛ se min na an fanga an ka kunnawolo karamɔgɔ Dabatumara k'a bɛ kɛ kɛnɛkanda ye o kuma ka bɔ dogodogonin kɔnɔna la a ko maa minnu bɛ ka juguya ta k'an sɛgɛrɛ u laban bɛ nimisa u ka juguya la u bɛ tila ka tugu an nɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko a ye mun fɔ ko n'i ye ko taabolo lajɛ degun mun taara ka da Mali kan Shogɛli dama dogo la an bari ko kalo 6 a ko min ye an dɛmɛbaw ye n'olu ka dɛmɛ tun tɛ n'o ye Laginɛ ka taa bila Burkina Faso a ko k'a tun bɛ gɛlɛya Mali ma k'a bɛ Burkina Faso jamanakuntigi ani Laginɛ jamanakuntigi fo sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ bamanciya wale mun bɛ an ka jamana kɔnɔ o kelen bɛ Burkina Faso kɔnɔ nka min ye Laginɛ olu sen t'o la nka n'i y'a lajɛ Laginɛkaw ka cɛden mun bɛ an ka jamana kɔnɔ n'o ye MINUSMA ka baarakɛlaw ye a ko kabini bamanciya wale daminɛna Mali kɔnɔ Laginɛ ma to ko abada Mali dɛmɛni la sabu Laginɛ ni Mali bɛɛ lajɛlen bara kelen kɔnɔ kisɛw ye sɛbɛnnikɛla ko Dr Shogɛli Kokala Mayiga y'a yira k'a fɔ min ye don n'a nataw la k'ala tɛna kɛ waati jan ye a bɛ nin minisiri 3 wele ka na kɛnɛba dɔ kan n'o kɛnɛ bɛna sigi Bamako yan sabu min ye an ka jamana ɲɛmaaw ye olu yɛrɛ ka laɲini don baara in ka se ka nun don yan a ko n'a nun donna karamɔgɔ Dabatumara u b'u n'u sigi k'u miiri a ko miiri de bɛ ɲɔ kɛ dulɔ ye a ko ni miiri kɛra ka sigikafɔ kɛ a dɔ bɛ dɔ la an ka taasira jɛlen karamɔgɔ Dabatumara an b'o ye an ɲɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko Dr Shogɛli Kokala Mayiga a y'a yira k'a fɔ nin minisiri 3 la n'o ye Ablaye Diop ye Mali kɔnɔna la Burkina Faso Laginɛ u ka daw yɛrɛ la u kana siran u kana mɔgɔ ka kuma lamɛn u k'u ka jamanadenw ka hakilinaw lajɛ sabu ko jamanadenw ka baara an b'o de la bi ko ye tɔɔrɔ bɛ ɲɛmɔgɔw kan bi ko jamanadenw ka lafiya don n'u y'u sigi k'o lajɛ a dɔ bɛ dɔ la ɲinifɛn bɛ kɛ sɔrɔ fɛn kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le prétoire kɔnɔ a ka bi bɔli don Buwa Jabate sama kunkolo tɛ ku da kelen kɔnɔ fiyewu Buwa Jabate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'impartial maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Mahamadu S Kɔnɛ Mahamadu ko a k'i k'a dɔn kɛlɛ labɛnba ani sebaya bɛ ɲɔgɔn da fɛ jamana tɛ lafiya sɔrɔ n'i ma kɛlɛ kɛ fiyewu Buwa Jabate diyagoya kɛlɛ min binnen don an ka jamana kan i k'a dɔn a waati kɛlɛkuntigi min bɛ yen n'o ye colonel Solomani Danbɛlɛ ye a bɛ ɲɛfɔli kɛ Buwa Jabate k'a dɔn février kalo tɛmɛnen na nkɔrɔ dɛ Buwa Jabate k'a dɔn armée ye wulikajɔ min kɛ kalo 6 tɛmɛnen a ɲɔgɔnna ma deli ka k'a la Bamanji bɛ haraba la ta donnen du la fa bɛɛ fɛ Buwa Jabate i k'a dɔn de kelen bɛ k'a kɛ u bɛ girin fa bɛɛ la n'u dun bɛ girin armée fana na girin u bɛ taa yɔrɔ ka t'u kunbɛn n'i ye kunnafoni diw ta k'a lajɛ colonel Solomani Danbɛlɛ ale de ye l'armée u kɔrɔ min ma diripa ale de y'o kunnafoni dila kuntigi ye Buwa Jabate k'a dɔn waati kunnafoni dilaw i k'a dɔn ko fɔra ɲɔgɔn kan kɛlɛ min n'a bɛ senna jamana kɔnɔ ka se ka bɔ ko caman galama sabula nkalon ni namara ani i k'a dɔn fɔ n kɔfɛ o ka ca na a kuma tigiba ye colonel Danbɛlɛ ye Danbɛlɛ ko a ko wulikajɔ bolo kan jateminɛ bolo kan jamana lakanani jɛrɛjɛkulu min n'o ye an ka sɔrɔsukulu n'o ye faamaw ye février kalo in na Buwa Jabate k'a dɔn u ye wulikajɔ min kɛ u bɛ ka kalo 6 bɔ ayiwa a ɲɔgɔnna wulikajɔ ma kɛ a ɲɔgɔnna kɛlɛ ma kɛ a ɲɔgɔnna dodoli ma kɛ Buwa Jabate sabula Bamanji i k'a dɔn ayiwa ta donnen du la u kɔni gɛn bɛ haraba i ko naji bɔnnen don jakuma tɔnna a k'o de la min ye opération ye n'o ye nɔbɔli ni wulikajɔ ye min ni min kɛra a y'i da don a la Buwa Jabate i k'a dɔn min ye k'ale ka taa lajɛli kɛ sɔrɔsiya gundo kɔnɔ k'o de ma
ma mission o bishegi ani nani bojabati kadu yo deke o seve min ye opération ye opération min no bitalike ka nyeshi panguru minu mbe tasuma buda ye kadu ko de ma opération aéroporté bojabati o muga ani saba min ye tama ye ka nyenyini min vora ani min ngera amu nyedo o de mission de reconnaissance bojabati ikado o bisaba ani woro bojabati kado seve o bemugu yari fana min ye mission de frapper rien bojabati kado awa ani mission de drone o woro mission d'opération frappe bojabati kado saba akop mami ni mbele jele kera marfatigi minu mbi duguma o ye artillerie bojabati olu fana ye susulike o susulu seve o kera dugu minu na o de bafu burem nyono masina tenengu jene jonjori bajangara douanzan kana ansongo menaka ani duguraw nga faga bona yoro minu na kosobe o yeninye wajibate ka do so su ko wuli ka jo o cheve bamanji chekeme ani biduru ni saba wajibate yo kungulo che ko lu dafara ma bi wolovla ani konondo o yo lu nyenama mine ku bulo kala ku kala yi wajibate e ka do ka laba marfa chejugo ani janvan fe ko boshula inafo min ye PME o dem bi wolovla ani nani e ka don awa dozo bi ala ni marfa mi to marfa o dem muga bojabade ko mi ma awa LRAC ani PKM bojabate ka do fla o do mina nuna o ma da o ma ko bojabate ka don awa dans me 20 min be ni o de muguju min bi pre o ko mi ma agent explosif o bi balika min glate yoroni gele o ta ani duru o yo bosho la ko tien bojabate ka do butu do mi kuka mi non do mi o de base o tani duru yera ningo da kolondi ko flengolondi bojabate ka don abo colonel Dembele ako o bele jile ko fe mobili wolo vlandé pumbe bamaji nunu mbolo o yo ndara ku la mobili moto binani ani woro o yetasuma blewla ko jeni foko ke bugunje bojabate o temene ngofe minye bagay ne o ye baga misay o dengeme o yo nyena ma purti wula sabla o bita bi dugo minu nga ka mo ka baga boshola bojabate ka don o yo boshola minye sangilo bore malo o dembi nani ani konondo minye 50 kilo e malo o de nani ni bela jele boshuru la bojabate adonedu dafa dugu minu mbe nubita bi oluka kuka jakabo ja kuyala bojabate ka do damada de ni baga ani ni balo nunu akoki boy mobili minnu be duguta jonge aya jira ka fo soro su ka aywa bara do fana yoyi minye ko lu lakana kabunu boro kata so seoro la odela minye ta kasagi ni février kalo ina mobili keme ani mobili tanifla bwajabate ikado keme ani duru ukoni nyo o lakana kabo aywa gawo kata fo labezanga bwajabate ikado fana ki bwala wulovla uyo lakana ta kasagi la kabo menaka kata gawo colonel Dembele ya jira ka fo ni fon kele flani bojabate ikadon halnu ya soro ambe dama kashike ninga nyaji bo anga soro sketch wulu vla turala bojabate ikadon ma muga ani nani soro rasu ulu koni jogena mi na ko bi mapse ka fo ulu be fora kele rol akoni bela jire ko fe bojabate ikadon kele re di kele kele ni jiti se katake abada ni de mabo nga mi woni ye famiyali ani nyefoli wajabate anga njando la anga sigi dawla kulubu kuma minu mbibo ma wara da wajabate ikado kuma chejugu do ani ka anyira da mabla nywana wajabate ikado kata kuma bana mini ne fo shia doma walma kabila doma walma dugu doma ulu de ninga ulu benina mi nye koloneli akwanga njando kuma na wajabate ikado majugu do minu mbo ke u anyute u ba feka ay wasigi di koya anazigi nyongoro ni nyanje wajabate nu mangalo de la bingalo da doina ni nde ni nga ni bo akosora sukoro anga tuluma sewo se banye wajabate ode kuna foni dile nga ka fode ay wa kuma wara minumbe kambo ta jetela ko kabla beni kele abu soro kele de la wajabate sora su tinyine wa uta dabla fo kata fo ngini nga hakaja ikado se baya bela jele soro ni munye se banye anye mimbo l'impartial kono
akabi bolla karamɔgɔ ne bɛ tigɛ don naam bâtisseur naam sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Kulu naam Kulu ko a ko min ye Mali politique ye naam karamɔgɔ daba tungora yɛlɛ ko dabaliban ko naam a ko min ye Isa Kawu Jim naam cɛ kelen mun tɔgɔ bɛ malidenw bɛɛ lajɛlen da kɔnɔ naam karamɔgɔ daba tungora min ye ɲuman tɛ dɛ juguman kan naam sɛbɛnnikɛla ko ali a ko min ye Mali politicien ye karamɔgɔ daba tungora min kɔni tigɛkisɛ kelen ye o bɛ tigɛkisɛ bɛɛ lajɛlen cogoya tiɲɛ da kɔnɔ Isa Kawu Jim ko a tɔ kɛn bɛw ye a ko dongo do kuma kura a ko nin bɛ se ka kɛ cogo di maa min ni hakiliw bɛ ɲɔgɔn fɛ hali maa min ni danbe b'i la karamɔgɔ daba tungora da bɛ mugu bɔ a bɛ ɲɛɲɛ bɔ a ko Isa Kawu Jim cɛ kelen ka baara filɛ a ko n'i y'a lajɛ tuma min na colonel Asimi Goyita bɛ la jamana kunna ale de Isa Kawu Jim y'a yira k'a fɔ min ye colonel i ka tɛmɛ n'i ka baara ye gasi t'i la tɔɔrɔ t'i la min ye politiciens dɛsɛra o tuma jamanadenw ka danna b'i kan i t'a bila fo fini bɔ fo nɛrɛ bɔ colonel min ye colonel jamanakuntigi n'o ye colonel Asimi Goyita ye Isa Kawu Jim karamɔgɔ daba tungora n'a tɛ ɲini k'a dun ala ni a ko janya fɛ wuli ka jɔ diɲɛ ma don o don o waati min ye Isa Kawu Jim ale tun ye vice président ye CNT kɔnɔna la karamɔgɔ daba tungora min ye katikati belebele b'a ka bolo kan taji bɔn bɛ d'a ma min ye $2 n'a kunkanfɛ a b'o ta kalo o kalo a n'a ka dulokibaw bɛ ɲɔgɔn na dugu ma jɛ ka ban a bɛ bɔ a ka so dɔrɔn ka taa sigi kilimu kɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko Isa Kawu Jim o ma bɔ i ma fini bɔ i ma wari di maa ma ni ka CNT conseiller sɔrɔ fufalaki mun de ka di k'o bɔ a ko ni siban sera ɲɛbɛrɛ ma karamɔgɔ daba tungora a ka tulonkɛyɔrɔ bɛ bɛn sɛsulu d'a ma a ko min ye Isa Kawu Jim y'a to di daraja kɔnɔ nafolo fu ka cɛ ka d'a ma a ye kumalankolon fɔ daminɛ sɛbɛnnikɛla ko o kumalankolon n'o tɛgɛrɛmaliw min ye fanga yɛrɛ ma karamɔgɔ daba tungora a balila de ka furuku i b'a fɔ ko maa y'a bila baara la min ye a yɛrɛ burankɛ n'o ye Imam Mamu Diko ye sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ a y'i cun'o fɔlɔ de ye a cunnen ko n'o ye karamɔgɔ daba tungora ni ka bɔ o ka tɔn kɔnɔna la a filɛ nin ye ni ka kuma mugubaw daminɛ k'a ɲɛsin jamanakuntigi yɛrɛ ma problème bɛ ju y'o de ye le fait que a ye Imam Diko janfa Jabate i k'a dɔn ayiwa daraja ni ayiwa barika min bɛ Diko la cɛ o cɛ i tora ka nin k'a la k'a sɔrɔ ale de y'i dili don Jabate i k'a dɔn i ka ko bi ban i ka kuma ye tiɲɛ a problème bɛɛ ye nin ye min y'i dilan k'i don a kama kɔrɔ n denmuso cɛ y'i ye k'i lapasa k'i don wobaw kɔnɔ k'i kɛ maa ɲɛnama ye ne bɛ Kawu Jim dɔn ka ko k'a jɛ don dɔ la a delila ka na sɔrɔ maison de la presse la u b'a fɔ min ma ko maître de cérémonie i b'o dɔn wa a kɛra o caman ye ni jama bɛ yen ale ma ko ye dɛ ni jama bɛ yen faamaw bɛ yen min bɛ kuma bɔrɔtɔ karisa de bɛna kuma ne de kun y'o ye o don ne de kun y'o ye ne kun kan ka kuma di Diko ma a nana ne ma mon frère pardon ne ko mun bɛ yen ko c'est moi Kawu Jim n ko ka bɔ mini ko non k'ale ye a tɔgɔ di ayi o y'a sɔrɔ Semasi Kute k'ale de ye Imam Diko ka porte parole n ko programme na e tɔgɔ ma fɔ a fɔra ko n ka we kuma di Imam Diko de ma a ma fɔ ka porte parole bɛ kuma dɛ n ko taa kɔfɛ dɛ taa kɔfɛ tɛmɛ ka taa kɔfɛ dɛ ma n ye tiɲɛ de fɔ a ye a sina ka yarɔ kuma bɛɛ ɲɛ bi komi o taalen don kamana a sina k'o bile tigɛ ne na ten ne ko k'a ma ja i tɛ kuma yan a fɔra ko Diko de bɛ kuma maa min ye dɛmɛ k'i kɛ nin ɲɔgɔn na nin ɲɔgɔn na i bɛ tulo ye ala yɛrɛ b'i bila naam sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tungora min ye mangoya nasira filɛ jamanakuntigi a m'o fana to yen min ye Choguel Kokala Mayiga ye a m'o fana to yen karamɔgɔ daba tungora ni dun y'a ye ani Choguel de ye M5 baaraw boloda ɲɔgɔn fɛ jɔyɔrɔ belebele tun b'a bolo min ye M5 ko tile waati a réunion tun bɛ kɛ Semasi yɛrɛ kɔnɔna la karamɔgɔ daba tungora tilegan deredere fɛ a sina ka na bali k'u to réunion la k'u gɛn ka bɔ yen o tuma k'a ye taa yɔrɔ wɛrɛ ɲini anw ka Semasi kuma t'a la an da t'a la an sen t'a la bilen sɛbɛnnikɛla ko min ye Kawu Jim ye ne bɔnna jiginna kan ni ka mangoya mugumugu k'o sura kan ni ka kɔ don bɛɛ lajɛlen la kuma muguba fɔ a ko cɛfarinya tɛ n'i ye k'u jateminɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kuma muguba fɔ karamɔgɔ daba tungora bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kuma fariman fɔ min ye danbe bɔkolo jamanadenw kuma bɛ ta ka maa minnu sɛgɛrɛ i b'olu de ka hakilina n'olu ka kunkilenna lajɛ ni k'i ka ko kɛta dɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Isa Kawu Jim ye jamanakuntigi y'a to min ye vice président la karamɔgɔ daba tungora min kɔni ye kuma muguba fɔ ye kiiritigɛlaw filɛ ne k'a nɔ minɛ min kɔni ye jamanakuntigi ye a ka degré o sina k'o bɔ a mɔ ten ko Isa Kawu Jim i tɛ conseiller bilen min kɔni ye ko tɔ gɛlɛyara Isa Kawu Jim a taara a yɛrɛ sɔrɔ min ye kaso kɔnɔna ye karamɔgɔ daba tungora a bɔlen
ayi mankun watini o kuma dugumana ta songoro dabla karamɔgɔ dabatungura k'a b'a buranna la o kuma waati kunkuruni mankun bannen a filɛ nin ye k'a lamaga tuguni sɛbɛnnikɛla ko Isa Kawujimi de y'i kanto min kɔni Asimi Goyita ye l'imperturbable o kuma a tɛ yira maa ka dana jugu tɛ s'a la Asimi ka tɛmɛ n'a ye malidenw bɛɛ lajɛlen b'i fɛ o de Isa Kawujimi ko bi ko colonel Asimi Goyita k'o de bɛ ka malidenw ka hakilina suɲɛ o kuma ko malidenw ka dana ta kan k'a bɛna dɔwɛrɛ la ko coup d'état kɔ k'a ka teliya ka kalafili kɛ a ka taa ka bɔ yen Isa Kawujimi karamɔgɔ dabatungura a ye lajɛ dɔ kɛ maison de la presse la a ko min kɔni ye sali falen jama de filɛ ne ka na hiri k'a kan ala n'a ka mangoya a ka kuma muguba fɔ a ko kɛlɛ o kɛlɛ kɛra maison de la presse la a ma kɛ maa wɛrɛ nɔfɛ dɛ a kɛra Isa Kawujimi de nɔfɛ karamɔgɔ dabatungura fɛn o fɛn tiɲɛna ye k'a bɛ bila maa min kɔrɔ o ye Isa Kawujimi ye sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ min ye Isa Kawujimi ye hali n'a taara yɔrɔ wɛrɛ la tuguni karamɔgɔ dabatungura a bɛɛ nin da kelen ye sabu mangoya mugu de cuncuni b'a nɔfɛ ni Isa Kawujimi ma segin a kɔ a ye nkalon min tigɛ malidenw ye ni ka yafa ɲini ka tuubi ka segin a kɔ karamɔgɔ dabatungura k'a bɛna a bolo don fɛn o fɛn la a bɛɛ lajɛlen bɛna laban nin labancogo kelen na kunnafoni filanan ye an ye min bɔ batisɛri kɔnɔ a ka bi bɔli don Jeka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Jeka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn Jeka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn Jeka karamɔgɔ bala cogo bɛ di wajibate k'a dɔn Kawujimi ka mangoya ngandow ma dɛ maa min bɛ nin minɛn in kɔnɔ bi ne ko e min ye maaba ye jamana kɔnɔ e maa min bɛ yen mɔgɔw b'i lamɛn bonya dalen b'i kan e bɛ sɔn i n'o ka sira ka kɛ kelen ye fiyewu mais Kawujimi ni maa minnu faralen kun don ɲɔgɔn kan ninnu ni Kawujimi ye ɲɔgɔn dama ɲɔgɔn ye kabako dan i kalannen don n'a ye i bɛ politique la a ka ca san kɛmɛ ye kabako dan don ne bɛ se ka taa ɲaami la cogo di wajibate men keleku mbi woni sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Musa Bilali Seribe fulakɛ ko a k'i k'a dɔn baarakɛbaliya ani baarabila wajibate k'a dɔn a ka ɲi jɛ ka ɲi sagala ba ye wajibate k'a dɔn labitaniso belebeleba fila min bi yan ninnu bi baarabila min na wajibate u na kɛ maa caman zata ye k'a sababu kɛ wajibate n'i ye ko ta k'u lajɛ ɲɔgɔn dafɛ wajibate maa dama min baara ka daji maa dama min ayiwa ni bana b'o la n'u dɛsɛlen don taa yɔrɔ la wajibate ko i k'a dɔn a gɛlɛyara u ka baarabila u k'o d'e ma tubabukan na grève illimité an k'a dabila fo fini bɔ fo nɛrɛ bɔ février kalo tile 6 tɛmɛnen min ye ayiwa Ponge wajibate ani Gabriel Touré i k'a dɔn ayiwa min kɔni ye wulikajɔ ye sabula kabini jumajan dɛmɛnen février kalo 24 u ka baarabila in a daminɛna wajibate a degun n'a tɔɔrɔ barika bonyana fo k'a fɔ k'a to ten jamanadenw ka yalima nin mana ban grève in mana ban u na se ka jamanadenw lajɛ wa ɲininkali to min bɛɛ a k'i k'a dɔn ayiwa min kɔni ye grève ye tiɲɛ don baarabila i k'a dɔn foroba ca la wajibate a fɔra a fɔlen don wa sarabolo kelen bɛ k'a yamaruya wajibate nka kɛwale dɔw bɛ yen hadamadenya a n'an ye jamana kelen ye n'an y'a miiri o la a bɛna ni nɔgɔya da sira caman ye wajibate a k'i k'a dɔn nin baarabila in ani hakɛ ɲini a kɔni kɛra balawu da ye jamanadenw ma ni muso in ala k'a hinɛ a tɔgɔ de ko Hawa Danba kɔni ni tora de wajibate ka taa labitani na maa si tɛ yen min b'a lajɛ min bɛ fura d'a ma walima min b'a lariwe k'a fɔ hali a ka kɛ tan sibiri février kalo tile 25 u ye Gafura Awata a bɛ taxi dɔ kɔnɔ gara la ka labitani sɛgɛrɛ Hawa Danba selen i k'a dɔn Gabriel Touré urgence la wajibate k'a dɔn maa si den kelen tɛ yen min kɔni bɛ kuma walima min bɛ se k'a lajɛ wajibate sabula an bɛ grève la wajibate k'a dɔn somɔw nana k'u dama kasi ka deli kɛ a ye ɲɛ an ma ala kama tɔ t'a la i k'a dɔn n'an m'a lajɛ jɔnka la i k'a dɔn cogoya foyi tɛ yen wajibate k'a dɔn maa ma sɔrɔ min kɛ u y'u kunda ayiwa Ponge fana kan o taara bɛɛ fo ayiwa sa fusali waati ma 20h 21h wajibate u bi Ponge sɔrɔ waati min ala tilala a ka baara la
tiɲɛ don hawa daka de kun ye nin ye Buwaji Jabate nka ni maa kɔni kun sɔrɔla hali n'a kɛra dɔgɔtɔrɔ ye k'a lajɛ walima ka furanin di Buwaji Jabate a tun bɛ somɔgɔw hakili sigi ayiwa i k'a dɔn somɔgɔw kunna barikada nka an bɛ donni minɛ ko bi Buwaji Jabate i k'a dɔn nin damanda ma nin sɔrɔ i ka maa mana to a la a tɛ bɔ i kɔnɔ u labanna sa ka segin ni su in ye Kalabankɔrɔ ayiwa i k'a dɔn o su mara yɔrɔ ni k'u kunda yen kan sɛbɛnnikɛla k'u dugusɛjɛ i k'a dɔn kamalen dilaki dɔ bɛ yen minnu bɛ sɛbɛnni kɛ Facebook kan a tɔgɔ ye ko Abulayi Gindo i k'a dɔn ayiwa o ye coordinateur ye u ko min ma ko bɛnbɛn o bɛ communauté blogueur la Buwaji Jabate i k'a dɔn o ye kunnafoni in lase sɛbɛnnikɛla ko kunnafoni in lasera min kɛ maa caman bɔra a kalama o la 11h min ye ayiwa alamisa tɛmɛnen ye Gabriel Touré la Buwaji Jabate i k'a dɔn olu yɛrɛ ko olu ye wulikajɔ boloda k'u kun da ye olu y'u kunda i k'a dɔn Gabriel Touré la Buwaji Jabate damanda kɔrɔlen n'i bɛ don Gabriel Touré la f'a bɛ fereke ɲɔgɔn na ala ni hadamaden banabaatɔ ni kolaɲinina ani furakɛlikɛla Buwaji Jabate u bɛ ɲagami ɲɔgɔn na a ko nin don in olu taara n'i ye kɛnɛ wale fuwa Buwaji Jabate hali dimɔgɔ taara ka pan olu dabali banna u taara sɔrɔ dɔgɔtɔrɔmuso dɔ bɛ yen Buwaji Jabate i k'a dɔn min ye dɔgɔtɔrɔ Aïcha Sisɔgɔ ye ale de chef de service o don Buwaji Jabate i k'a dɔn a ko u ko min ma service minimum i k'a dɔn sariya b'u wajibi an kan ne kɔni n'an b'o de la Buwaji Jabate a k'u ma an ɲɛ b'a la hali banabaatɔ ti yan kunnafoni in jɛnsɛnlen don koyi bɛɛ de b'a kalama a k'i k'a dɔn ayiwa min ye nin damanda ye a ko tile o tile maa 100 olu ka analyse an b'o de kɛ awa tile o tile nka an bɛ donni minɛ ko bi an tɛ tɛmɛ maa ta ka tile kɔnɔ ka sababu kɛ grève ko ye sɛbɛnnikɛla ko ayiwa u taara département chirurgie la bloc opératoire d'urgence Buwaji Jabate k'a dɔn u taara sɔrɔ yen yɛrɛ dasualen don maa si degelen tɛ yen sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ko in damanda nin ɲɔgɔn na jamana belebele silamɛ jamana hinɛ jamana Buwaji Jabate k'a dɔn a ko gɛlɛyara nka n'i ko in da k'a lajɛ Buwaji Jabate k'a dɔn jalaki a bi bin min ye Lozeni Bangali ye ale min ye comité CHU Gabriel Touré o syndicat ɲɛmaa ye Buwaji Jabate i k'a dɔn ayiwa ka taa bila n k'i ɲininka min ye Bakari ayiwa Bakari Sumare o min kun fana kun danbɛnna a dɔgɔnin ye k'o ka opéré Buwaji Jabate k'a dɔn pɛnpɛrɛn bɛɛ a ko u segitɔ n'o fana bɛnna o fana bɛ damakasi ye ani ayiwa hakili waasi la a ko nin ko ninnu damanda n'i y'u kɔrɔta k'a lajɛ Buwaji Jabate a bɛ maa kamana kuwa tiɲɛ don grève in gɛn bɛ k'u minna u ka ɲinifɛnw Buwaji Jabate ani gɛlɛya min b'u ni jamana ɲɛmaaw cɛ comité syndical fila in bɛɛ u bɛɛ lajɛlen bɛ fɛn dɔ de kan k'a ɲini Buwaji Jabate sabula i k'a dɔn bagakɛriw ma walima u ka ko dɔw bɛ minnu dulonnen don u b'a la k'olu de ɲini sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ gɛlɛya in b'u ni minisiriso min n'o bɛ kɛnɛ kunna ministère de la santé Buwaji Jabate k'a dɔn gɛlɛya talen don k'u n'o de sɛgɛrɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye ayiwa u baarakɛɲɛ u jɛɲankɛ min ye Fuseni Kulubali o min metera i k'a dɔn u ko sarakisɛ de sɔsɔra loi 90/12 Buwaji Jabate article 7, 8 ni 9 i k'a dɔn u y'o de ta tiɲɛ ka sababu kɛ Buwaji Jabate k'a dɔn u y'o mite ayiwa syndicat do ka bɔ dɔgɔtɔrɔso la ka to n'u yɔrɔ wɛrɛ u ma jɛ n'o ye o y'a kun dɔ ye Buwaji Jabate u ka dugukolo Bɔnzikaw min ye a dugukolo 146 a fɔra k'o bi d'u ma a wari bɛɛ lajɛlen duntalen don u kan ka min sɔrɔ a taar'u ka ressource na Buwaji Jabate hali bi n'a kɛ b'o fɔ man ɲɛnabɔ o dugukolo fana ka segin a ko n'i ye ko ta k'a lajɛ u ye fɛn wɛrɛ min ɲini Buwaji Jabate o de ye baarakɛminɛn plateau technique i k'a dɔn u ka falen kura caman ka na professeur Gida Landure ale de ye yen secrétaire adjoint Buwaji Jabate a ko nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ɲɔgɔn dafɛ Gabriel comité Gabriel Touré don Gabriel Touré ta kun a ko olu kun delila ka tile 3 baara bila kɛ Buwaji Jabate k'a dɔn ayiwa o tɛmɛnen kɔfɛ u tilala ka u ɲi bɔ tuguni ɲi bɔli Buwaji Jabate u kun ye baara bila wɛrɛ tugu la a labanna sa ka kɛ i k'a dɔn da kelen ye olu ka comité syndical Lozeni Bangali tɔgɔ dɔ de bɛ yen Buwaji Jabate i k'a dɔn o yɛrɛ bɛ disi gosi la o ye min fɔ i k'a dɔn ko ayiwa minnu bɛ baara fila kɛ u n'a wari ani donbolo min kan ka k'u y'u n'o ka kan nka ɲɛmaa dɔ kun nana Gabriel Touré la Buwaji Jabate i k'a dɔn k'u y'o wariko bɛɛ lajɛlen dabila wariko min dabila la dɛ k'a sɔrɔ sariya b'u yamaru n'a ye u ko u jɛn don ne fo ka segin a nɔ na o fana k'i bɔ yen décret n tɛ n da don la Buwaji Jabate min bɛ wuli ka jɔ ni Gabriel Touré yɛrɛ kan ka taama cogo minnu na a article 7 ni 4 n tɛ n da don la Buwaji Jabate nka n'i ye ko in kɔnɔ ko ta k'a lajɛ a bɛ taama ninnu de kan Lozeni yɛrɛ i k'a dɔn ale sɛbɛkɔrɔ kɔnɛ de koyi sabula bolo
dafara wɛrɛ bɛ yen o ko lozoni tɛ ayiwa syndicat ye sabula olu yɛrɛ de taara olu de syndicat ɲɛmaa ye Bɔjabate k'a don fana ɲɔgɔn sama bɛ Gabriel Touré la a ko min mana na nin dangan na jango dɔgɔtɔrɔso ko i k'a dɔn a bɛ maanifin kamana kuwa n'o tɛ minisiri dɔ tun bɛ yen ko Michel Siribe Bɔjabate i k'a dɔn a ko kun ye wulikajɔ caman kɛ min bɛ se ka to ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ dalajɛ nka coup d'état min kɛra 2020 o sina ka na ko bɛɛ lajɛlen dafiri segi ko bɛlɛ o sina nana ka bolo dati o wariko kumaw a bɛɛ dulonna sɔrɔw nana dulo Bɔjabate i k'a dɔn comité syndical kɔni i k'a dɔn bɛ ni mankan in de la o yɛrɛ k'i bɔ a la Gabriel Touré la kamalen dɔ fana bɛ Mambe Touré Mambe ko a ko nin ko in kɛra dandɛmɛ de ye ka sababu kɛ wulikajɔ ni jateminɛ nin kɛrɛfɛ banbali cɛ min bara ka kuma olu yɛrɛ to a la o yɛrɛ ni ɲɛmaaya mankanko ye sabula o kɔni dari disi gosi k'i yɛrɛ k'a ye ɔ min kɔni UNTM olu fana to a b'a la Bɔjabate k'a dɔn ko in a fanga bonyanen don kosɛbɛ ni wulikajɔ ma bolo da jamana ɲɛmaaw fɛ Bɔjabate k'a dɔn nin ye kɛwale min cɛ ka jugu jamanakuntigi n'i y'a dalen ma colonel Assimi Goïta journal m'o fɔ dɛ ni Assimi Goïta wulila bi ka nin kelen-kelenna bɛɛ wele da ni da wallahi grève in bɛ ban pewu a kana to n balimamuso kelen ma sa a bɛ ban pewu président yɛrɛ k'i da don a la a bɛ ban dɛ o ye tiɲɛ ye bonya min bɛ Assimi Goïta ka bi jamanadenw b'a fɛ n'a ye nin kelen-kelenna bɛɛ wele bɔn a ye nin bila a ye min bɛ fɔ a y'a bila n b'a fɔ minisiri minisiri b'a ɲɛɲini a ye san kelen d'a ma Bɔjabate ko in bɛ ban sa Merci de votre fidélité, vous écoutez Radio Jekafo depuis Jami fɛn min tɛ bolo kɔnɔ wallahi n'i ye bolo tunun a laban bɛ kari Jami bi si ka sali a bi si ka wurudi wallahi a t'a fɛ maa si ka degu jamana in kɔnɔ Sɛgɛnɛ kalanden don nka ni fɛn min tɛ yen o tɛ yen dɛ o tɛ yen o tɛ yen a ka kɛnɛ hakili n'o tɛ a bɛ hinɛ dɛ nin kun ye sɛbɛn ye n ye min salo ka bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ ne bɛ n tigɛ don ko kura o bi kɛ 22 septembre yɛlɛma hɔrɔnya don sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Ali 24 ye karamɔgɔ daba tunkara a ko an ka taa Mali douanier fɛ karamɔgɔ daba tunkara inspecteur général n'o ye Amadu Konate karamɔgɔ daba tunkara e ko min kɔni ye ŋanaya ye k'a wulila k'a jɔ n'o ye tuguni sɛbɛnnikɛla ko a bɛ se a tɛ se a fari falen don a fari fununen don karamɔgɔ daba tunkara min ye Amadu ye ale ko k'ale tɛ kuma fɛ dɛ ale bɛ baara de fɛ a ko n'an bɛ taa an bɛ se sɛbɛnnikɛla ko Amadu bɛ taa tuma min na karamɔgɔ daba tunkara ɲugu ɲaga ɲaga o cayara kosɛbɛ sabu o tɛ ban Maliko la bɛɛ n'i ka hakilina bɛɛ n'i ka kunkilenna karamɔgɔ daba tunkara maaw tɛ ɲɔgɔn fɛ tuguni sɛbɛnnikɛla ko min ye cɛ duman o dɔn bɛ jamana kɔnɔ min bɛ se ka min kɛ n'i y'a ye nin douanier cɛw cɛ la musobaw cɛ la min ye jamana marabaw ye danna ta ka da Amadu Konate kan karamɔgɔ daba tunkara bɛ fɛn dɔ mana sɛbɛnnikɛla ko Amadu bɛna tuma min na a fana ko mɔgɔ kelen tɛ se ko la a ko jamajɛ baara de bɛ da douane kɔnɔ a ko jamana in bɛ dabolo min na bi a tɛ dabolo ɲuman na douanier jigi ye pɔsu mun ye a tila bɛɛ lajɛlen datugulen don min ye bamanciya wale nka a tɔnin tora min ye dɛ an bɛna an jilaja ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma yaasa ka jamana wasa sɛbɛnnikɛla ko Amadu a y'a dafa mugujalan n'a don karamɔgɔ daba tunkara k'a kɛ ni siran ye nka min ye baarakɛlaw ye u ko Konate ne bɛ yɔrɔ yɔrɔ an bɛ n'i ya hakilina ye fɛn o fɛn an ka hakilinaw ye jamana ɲɛmaaw kɛmɛ ka fɛn mun ta ka d'e ma i da ka sunɔgɔ mugujalan min n'i da fa la dɛ a ɲiginji bɛ sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye Amadu ye a ko ale tɛ kilimunkɔrɔsigi fɛ karamɔgɔ daba tunkara min kɔni ye pick-up ye dɛ a b'o de ta ka wuli ka yaala tile ni tile min ye pɔsiw ye ka taa cɛdenw sigilen sɔrɔ a tɛ t'u sɔrɔ tiga ɲimina a tɛ t'u sɔrɔ arajo lamɛn la a bɛ taa sɔrɔ u bɛɛ baara da kelen de la u bilala min na u bɛ k'o kɛ u ma ɲɛ dɛ n'u ma radio lamɛn an bara k'a tanu a bɛ kɛ cogo di fo ka radio de lamɛn k'o fɔ a ye olu u ka radio lamɛn fɛn dɔ bɛ tɛmɛ o kan dɛ olu bɛ k'a kɔlɔsi repos kuma u ka radio lamɛn naam kininuɛri sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tunkara min ye Amadu ye a taa o taa pɔsu la a bɛ nisɔndiya sabu a bɛ min ye o bɛ somɔgɔ sama bɔ sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ min ye ministre de l'économie et des finances ye n'o ye Alfuseni Sanu ye Sanu yɛrɛ kɔni nisɔndiyara karamɔgɔ daba tunkara a ko n'i ko muso ma k'a ka den wolo karamɔgɔ daba tunkara n'i y'a gosi n'a ye sabani wolo i bɛ fara la n'o tɛ i b'a fa sɛbɛnnikɛla ko u ko k'u ye laɲini min kɛ k'a ɲɛsin Amadu ma karamɔgɔ daba tunkara ko Amadu ko k'ale yɛrɛ bɛ dɔɔnin fara o kan k'a ka kuma in ka dɔgɔn sɛbɛnnikɛla ko min ye CFA wari miliyari 600 ani 11 ani miliyɔn 311 u y'o de laɲini kɛ Amadu fɛ 2022 min ye Amadu ye an jigi b'i kan Mali foroba
Yakuba wagande n'o ye trésorier ye an bɛ fɛ i k'o de ɲinini k'o suru trésor kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko maa min yɛrɛ trésor ɲɛmaa ye ale kɔni wasara kosɛbɛ a nisɔndiyara hali n'a tɔgɔ ma sɛbɛn min ye trésor kɔni ɲɛmaaba ye trésor ɲɛmaa Cherifu don Ben Buye n b'a dɔn Buye sɛbɛnnikɛla ko trésor ɲɛmaa karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ waati o waati ale jigi kɔni mana bila wari kan min ye Amadu ka cɛdenw ka nafolo bɛ se ka na suru cɛ min kɔni ye trésor ye k'a fa tɛntɛn sɛbɛnnikɛla ko min ye trésor ɲɛmaa fana bɛ kunnafoni ta ni ka ministre sɛgɛrɛ i ye maa minnu bila baara la tiɲɛ yɛrɛ la douane ɲɛmaa a bɛ k'a ka kɛta k'a kɛcogo lakika la o tuma k'a ma ɲinɛ a nakun kɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye ministre de l'économie et des finances n'o ye Alfuseni Sanu ye ale yɛrɛ kɔni fana ye lettre dɔ kɛ Bobokɛ Pasa karamɔgɔ dɔ b'a tun nka min ye hakili juru cannen don a filɛ nin ka nisɔndiya lettre dɔ boloda ni k'o ci ka taa di Amadu ma Amadu o tuma nisɔndiyalen don i kɔrɔ colonel Asimi Goyita Sogɛli Kokala Mayiga Mali gouvernement bɛɛ lajɛlen laɲini mun kɛr'i fɛ k'i k'a baara boloda i y'a kɛ fo ka tɛmɛ a kan miliyari 611 miliyɔn 311 o min tun ɲinina ka ɲɛsin Amadu ma dɛ Amadu ye miliyɔn 21 far'o kan ko n bɛ tila ka dɔɔni far'o kan e ka problème ye nin de miliyɔn 20 miliyɔn 20 a ye min fɔra ye k'a k'o de ɲini ka bila trésor kɔnɔ dɛ a y'o de ɲini k'o ban pe ka tila ka 21 millions de far'o kan tuguni 21 milliards n b'a k'i da gosi hali bi ba jɔ doyen mana ni 21 millions million kɔni tɛ a fɔ milliard sɛbɛnnikɛla ye min sɛbɛn fo ni sɛbɛnnikɛla filila dɛ sɛbɛnnikɛla ye min sɛbɛn yan 21 millions de francs CFA a filɛ nin ye ayi milliard don i b'a sɔrɔ ale de filila million kɔni tɛ foyi ye i b'a sɔrɔ ale filila sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ laɲini kɔni 611 milliards 311 millions o tuma n'i y'a lajɛ Amadu ye min na don trésor kɔnɔ o ye 611 milliards kuma ɲɛna milliards 11 milliards 290 millions a ko n'i y'a lajɛ farankan min kɛra kan dɛ o de ye 21 millions ye laɲini kɛra k'a ban pewu fo ka tila ka dɔɔni yɛlɛ a kan i y'a faamu sisan sɛbɛnnikɛla ko a ko laɲini min tun kɛra Amadu fɛ karamɔgɔ n'i y'a lajɛ kɛmɛ sara la a bɛ fɔ nin de ma ko 100% sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni jamana nisɔndiyalen don nin waati la min kɔni Amadu Konate ye karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ dɔwɛrɛ kɔni t'a bolo hali bi a ka tɛmɛ n'a ka baara ye a ko 2022 o kɛra ntaman 2023 mun daminɛlen filɛ sigi kan bɛ k'a lajɛ tuguni 21 22 kɛra kɛ cogo min na min kɔni 23 o man ka jigo jukɔrɔ Amadu ye lɛdu fana ta tuguni i n'a fɔ a ye lɛdu ta 2022 a ko a ye danna mun kurakuran kan a y'aw sigi a kan lajɛ tuguni min na fɛn wɛrɛ kɛ tuguni min ka jugu n'a ka laɲini ye tuguni a se bɛ n ye a dabali bɛ n bolo a cɛdenw bɛ n bolo wa n tɛ kuma n kun fɛ kunnafoni filanin an ye min bɔ 22 septembre kɔnɔ a ka bi bɔli don ni nin wari bɛɛ lajɛlen bɛ trésor kɔnɔ i k'a dɔn kamalen kelen bɛ yen kamalenba dɔ a yewe a parler don a tɔgɔ ye ko Ture u k'a fɔ Ture a k'a fɔ Ben Buye Cherifukɛ ye a ka mɔgɔw ka wariw d'u ma joona trésor ɲɛmaa awɔ a ka wariw di joona a kana bala a ka teliya i ka kuma in ko munumununen don k'o ka suma sisan a ka teliya n'a y'a bolo bɔ wariw kan nin bɛɛ wari bɛ yen wari bɛ yen wari bɛ yen dɛ Ahmed Jakite i cɔ n ka te ko i ma premier min an ka segin ka na Jɛka pep n bala cogo bɛ di Wajibate ko ambiance nana muso bɛɛ lajɛlen ka ayiwa jɛnɛkala ta ambiance nana ma Darame sigira Musa Darame den kabini Ala ye diɲɛ da ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ muso ka kɛ jɛlikuntigi ye ambiance o don Bamakɔ yan maa o maa b'a la k'i ye ngara ye maa ma b'a la k'i ye ɲamakala ye a bɛɛ faralen don ɲɔgɔn kan k'a ɲɛmaya ta k'a di ma Darame ma Musa Darame den kɔni a balolen don a kɛra waati jumɛn a mɛnna koyi ani bi cɛ foyi fɛn fɛn ti san 30 ye a b'o bɔ ambiance ba 12 fili la o don Tata Bambo Ala k'a hinɛ Ami Koyita i k'a dɔn ngara dama a bɛɛ ba 12 fili la a don olu de farala ɲɔgɔn kan k'ambiance sigi ma Darame y'a ɲɛmaa ye Musa Darame den muso ka kɛ jɛlikuntigi a daminɛ n'ale de la nkɛ a bɛ dafa fila jɔnni bɛ k'a ye ka jelimuso to ɲɔgɔn buru jafu la k'an yɛrɛ di ɲɔgɔn ma na k'a ye bilen kelen kɛra ka ban filanan na kɛ dɛ ayi o banna o ka anw jeliw yɛrɛ to an minnu kan ka mɔɔw fɔ k'u bɛn an minnu kan ka wulikajɔ kɛ ka ngara da ka taa mɔɔw deli ni mɔɔw kɛra ɲɔgɔn na n'anw yɛrɛ dama bilalen don ɲɔgɔn na ɲɔgɔn lebu ni ɲɔgɔn fana ni ɲɔgɔn banani na a ma ban jeliya yɛrɛ ma ban sa jeliya banna dɛ
wallahi min ba kamana bi nga Bwajabate mina kuma kiliviye minye ngoro ani mvawi Mukhtar Kone ana jenyaw uka wuli ka job kuma deni nu mawuli jaliya laban o laban abidabla utenyu mayne Mukhtar Kone nu mawuli ka kuma jali don fɛ a bɛɛ y'u denw n'u mɔdenw ye u tɛ ka kuma maa si fɛ k'a tɛ dabila n'o dabila la o tɛ ɲuman ye jaliw ka ɲɔgɔn nani ni ɲɔgɔn burujafu dabila Bwajabate a kun tɛ wallahi a kun tɛ nin ko ye koyi yede Bwajabate ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le républicain o don Worodugu Jeko ani Foroba Ɲada a boliko siɲɛ 600 849 Agibu Sogodogo ni y'a ka fasiri ye Agibu ko hiji Bwajabate k'a dɔn fantan nin d'a la bilen fo ni min dara sen la walima fali la dɛ miliyɔn 6 foyi t'a jɛw la miliyɔn 5 foyi tɛ hiji jɛw la bilen Bwajabate i k'a don dongo don gɛlɛya de bi fara jamana ko kan min ye maganda ye n bɛ taa hiji Bwajabate k'a dɔn silamɛ caman n'a hami minɛ sa ni ka mɔɔw taatɔ n'u natɔ lajɛ walima sama na kɛ kɔlɔsini ani furakɛ jɛmani i taara magan miliyɔn 5 sefa Bwajabate i k'a dɔn maliden joli joli bɛ yen min bɛ se ka miliyɔn 5 gɛn k'a minɛ saa kɔnɔ ko n b'a kɛ hiji taa wari a maa man jan Bwajabate jɛrɛjɛkulu min na ale bɛ hiji ko ɲɛnabɔ an ka jamana kɔnɔ min ye kɛn yɛrɛ y'o ye o de filière privée ye a ɲɛmaaba dilen don madame Cissé i k'a dɔn Fatumata Kuyate n yɛrɛ balimamuso ale de ye association ye agence de voyage ani tourisme ko min ma AMVT ale de ye ɲɛmaaba ye Bwajabate a ye tabali gosi ka welewele da kɛ min kelen filɛ nin ye a ɲɛ ka fɔ jamanadenw ye ka faamuyali sɔrɔ an minnu n'anw bɛ taa ni mɔɔw ye hiji la an minnu bɛ hiji baara kɛ anw nɔ tɛ wari ko gɛlɛya ka se bi ma dɔ faralen hiji wari kan anw nɔ tɛ anw yɛrɛ ka ala deli de ye hiji taali ka nɔgɔya nka min mana kɛ cogo min f'o ɲɛ de ka fɔ Bwajabate k'a dɔn kɛnɛ nga i k'a dɔn commission ayiwa jɛrɛ ko min sigilen don promoteur d'agence de voyage min ye Boubacar Tangara ye ani Mahamadu Tarawele ninnu fana tun bɛ kɛnɛ kan min ye madame Cissé Fatumata Kuyate dondikɛla kɛlɛbarimaw i k'a dɔn olu y'a ɲininka i k'a dɔn hiji ta wari a dama tɛmɛna ka sababu kɛ tiɲɛ don Bonjour, merci de votre fidélité, vous écoutez Radio Jekafo depuis Bamako. min ye Fatumata ye a ko min ye ɲina hiji ye bɛnkɛra ngalon dɛ miliyɔn 4 ani 130 ani 5 joli y'o jɛ miliyɔn 5 la 5 dafara a dafara dɛ i bɛ taa ka segin ni labɛn yɛrɛ ni fɛn minnu kɛ samaranu ni furukanu ni fɛnw kalali la a ma dafa miliyɔn 5 la ayiwa sigai Bwajabate a ko i k'a dɔn o don dɛ ni maa min kɔni b'a fɛ ka magan ye Bwajabate k'a dɔn nin wari in bɛ da fiɲɛ na a ko k'a sababu kɛ fɛn caman ye Bwajabate k'a dɔn diɲɛ laban kɛlɛ banbali o ye fa bɛɛ lajɛlen gɛlɛya Ukraine ani Russie jamana bɛ kɛlɛ min na Bwajabate k'a dɔn danya tɛ o de kɛra sababu ye essence yɛrɛ wari ka gɛlɛya min bɛ avion d'a ma a wari gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten avion tigiw ye dɔ fara u ka taama sɔgɔ kan o k'i bɔ yen n'u sera Maka Bwajabate k'a dɔn ayiwa Mina ani Arafa Bwajabate i k'a dɔn wari min b'i bɔ yen n'o ye musakaw ni fɛnw ye 100 o 100 Bwajabate i k'a dɔn u y'a triplé de fo 100 a bɛɛ lajɛlen taara kɛ 100 o 100 yɛlɛmana k'a kɛ 300 ye Bwajabate a wari caya kojugu o fana k'i bɔ yen Maka Bwajabate i k'a dɔn ayiwa Alikaba la i k'a dɔn so ni so minnu kun bɛ yen ni mɔɔw bi si a kɔnɔ n'o ye dunanjigin yɔrɔw ye Bwajabate i k'a dɔn u y'a so kɔrɔ bɛɛ ci ka bɔ yen so kura caman de dilanna Bwajabate so minnu dilanna a wari cayara a siyɔrɔ i k'a dɔn a wari sarata fana dɔ fara l'o kan i k'a dɔn o fana kɛra sababu ye min ye hiji ta ye sabula agence minnu bɛ taa ni ye olu b'i bila so de kɔnɔ Bwajabate i k'a dɔn so wari ni 1000 kun don o kɛra 3000 ye o cayara a ko fana ye dɔ ye Bwajabate k'a dɔn dolari wari bi falen dolari de la dolari kelen o fana sɔngɔ de yɛlɛla fo k'a fɔ k'a tama tɛmɛ Bwajabate a ko n'i ye ninnu musakaw ta k'a lajɛ i ba n'i y'a fara ɲɔgɔn kan 100 o 100 o yɛlɛla ka t'i bila 400 o de ye dɔ fara k'o yɛrɛ sɔngɔ kan o hiji gɛlɛya olu yɛrɛ ka ala deli tɛ hiji ka gɛlɛya Bwajabate ka sababu kɛ ni hiji nɔgɔra a bɛ kɛ sababu ye maa caman ɲɛ ka da Alikaba kan nka wari bɔli bɛ fɛn o fɛn na
wajibati na gɛlɛyara i k'a dɔn damata ko don u y'a ɲininka gouvernement minnu bɛ taa gouvernement fɛ olu dun ta ka nɔgɔn a ko ye wajibi maa minnu bɛ taa gouvernement fɛ gouvernement de jɔlen don ni fɛn caman ye olu kelen bɛ ka sale ani musaka caman da u k'a disi la olu minnu ye privé olu tɛ se olu ta kɔni ye i bɛ wari min sara i k'a dɔn olu b'o baara de kɛ Saudiya ka n'a lajɛ ko Makan bɛ Arabi Saoudite wajibati foyi den kelen tɛ kɛ a wa ngilaki la fɛn o fɛn n'a fɔlen don a bɛɛ wari de bɛ sara wa nin fɛn o fɛn fɔlen filɛ wajibati i k'a dɔn agence bɛ wari sara yan'u ka taa a ko kuma ɲina hiji a da gɛlɛyara a gɛlɛkun ye tɛ dɔwɛrɛ ye nin n'a damanda don u y'a ɲininka fana k'a fɔ min ye Côte ye Côte d'Ivoire ta dɔw y'a jira k'a fɔ olu ta ka nɔgɔn ka tɛmɛ Mali ta kan ayiwa a ko hiji san 2023 Côte d'Ivoire i k'a dɔn mɔgɔw b'a ka fɛn o fɛn nkalon don miliyɔn 5 ani 150,000 wa u ka sagasɔngɔ ni passeport sɔngɔ t'o la dɛ o bɛɛ kɔfɛ voilà mɔgɔw b'a la fa bɛɛ fɛ réseaux sociaux ko Abidjan Sénégal olu ka hiji miliyɔn 2 ni 100,000 a ko nkalon don a kun balana dɛ nkalon don dɛ a min b'a dɔn filɛ k'a f'i ye nin wajibati a ko agence olu bɛ wuli ka jɔ ni min kɛ i k'a dɔn a wa gouvernement tɛ se k'o kɛ o de la i k'a dɔn a wa hakiliw ka fara ɲɔgɔn kan Mali hiji ɲina miliyɔn 4 100,000 ani 30,000 ani 50,000 wajibati k'a dɔn bɛnkɛr'o de kan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le républicain kɔnɔ Worodugu Jeko ani Foroba Ɲada pays émergent sɛbɛnnikɛla karamɔgɔ a tɔgɔ Ayida Kone sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔra min ye Mali densɛbɛw tɛ ban Mali cɛŋana cɛ dumanw olu tɛ ban dugu jɛko 20 i na kuma duman dɔ mɛn sɛbɛnnikɛla ko min ye communauté dankele dɔ bɛ yen karamɔgɔ daba tugura n'ale tɔgɔ kɛn bɛ ka kɔ tigɛ ka baw tigɛ a ko n'o ye Elhaji Mohamed Sako Elhaji Mohamed Sako sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tugura min ye opérateur économique don sɔrɔ busonba jɔlen don an ka jamana in kɔnɔ sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ min ye dugu jukɔrɔla k'a jateminɛ k'a lajɛ sanu mari janna ka taa bila min ye pétrole la sɛbɛnnikɛla ko a kɛmɛ k'o fana ɲini k'o ɲɛdɔn a ko min ye Elhaji Mohamed Sako ye karamɔgɔ daba tugura a kɛmɛ ka tɔn dɔ boloda n'o ye mouvement jamana kanu ye o yɛrɛ walankatalen bɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen la o gili bɛ ka don an bɛ don min na ko bi karamɔgɔ daba tugura k'a sababu kɛ mun ye kankelentigiya ni min ye faso kanu kuma min bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko don o don jamaw de bɛ ka hiri k'o kan a ko Elhaji Mohamed Sako sɛbɛnnikɛla ko min ye hinɛ makari fasoden ɲumanya baara karamɔgɔ daba tugura falatɔw yatimɛw dɛsɛbaatɔw tile tɛ bɔ ka bi abada n'a ka dɛmɛ ma se dɔ ma sɛbɛnnikɛla ko amalidɛmu n'o de kɔni filan ni Lafiyabugu a ko min kɔni dɛmɛ belebele a y'a ta ni ka yen sigɛrɛ lakɔliso ka ye ka taa bila saki ale ni tabuluban a y'o min ta k'a di danto la sɛbɛnnikɛla ko min ye ɲɔ malo sugoro karamɔgɔ daba tugura a y'o min ta ni k'a di dɛsɛbaatɔw ma danto fana la sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye jigisɛmɛyɔrɔw ye ka taa bila hali furakɛliw la Elhaji Mohamed Sako dogodogonin kɔnɔna la k'a ye min kɛ k'a se a dan na a ko an ka jamana kɔnɔ a tɛ fɔ ka ban sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Elhaji Mohamed Sako k'a to ɲumanya baara la a ko Ala b'a dɛmɛ kosɛbɛ sabu a filɛ ka disi da min ye baara kumaba dɔ la n'o ye cimenterie ye ciment dilan usine belebele k'o jɔ jamana in kɔnɔ n'o ye bɛɛma jɛma marabolo la sɛbɛnnikɛla ko o baara yɛrɛ nun donna ka ban a ko n'o banna sɛbɛnnikɛla ko min ye o ɲɔgɔnna cimenterie tɛna kɛ Mali kɔnɔ a ko Mali yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ Mali n'a dafɛ jamanaw la i tɛna ciment dilan usine ye min mina capacité bɛna bonya ka tɛmɛ nin kan a ko n'o kɛra Mali ka bɔ nɔgɔ la Mali bɛ chantier min na Bonjour, merci de votre fidélité, vous écoutez Radio Jekafo depuis Bamako. Mohamed Sako karamɔgɔ daba tungora a tɛ foroba baara la a bɛ kɛn yɛrɛ min na i b'a ye k'a fɔ jamakulu min n'a bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Mali kɔnɔ Mali kɔkan k'o de fɛnɛ dagosi ka bɔ fo ka dama tɛmɛ Faransi Allemagne États-Unis Canada ka taa bila Algérie ale ni Maghreb jamana tɔw la a ko maaw ka bonya n'u ka dana de b'a kan n'a y'a bolo don ko la ko bɛ ɲa a bolo wa min ye maaw ye u bɛ boli joona ka n'a dɛmɛ k'a yira k'a fɔ Elhaji Mohamed Sako bɛ ko la k'olu yɛrɛ sen bɛ o la sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye Elhaji Mohamed
Mohamed Sako ye munaka ale bɛ nin sɛbɛn sabu min ye Mali cɛkumaw ye karamɔgɔ Dabatungura hakili kana se ka bɔ kɔ jamana ɲɛmaaw yɛrɛ fana kan k'u dɛmɛ ni hakilina minnu ye a ka dɔn k'a fɔ u bɛ kɛwale minnu na jamana ɲɛmaaw u tɛ se ka bɛɛ lajɛlen ta baara la Elhaji Mohamed Sako k'a kɛmɛ ka maa min ta baara la bi maa 100 yirika don minnu bɛ sanubɔyɔrɔw la minnu bɛ cimenterie baaraw la ka taa bila minnu b'a ka hakilina wɛrɛw la a ko fasoden ɲumanya baara karamɔgɔ Dabatungura ko ani o kuma ko o ni foli ka kan janko Elhaji Mohamed Sako bolo bɛ yɔrɔ min na bi a ko jamana ɲɛmaaw kan k'a dɛmɛ karamɔgɔ Dabatungura a ka seko n'a ka damayira la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ pays émergent kɔnɔ Aïda Kone ale ka sɛbɛnni don e ko a bɛ commune jumɛn na commune 2 ne ye san 17 kɛ commune 2 la ne ma nin dɔgɔ yɛrɛ a bɛ Misira fa jumɛn ye ayi Misira côté jumɛn ye n tɛ nin dɔn dɛ nin tɛna kɛ maa kura y'anw kɔfɛ ayi dɛ ka bange Misira ka mɔ Misira wari a tɛna kɛ wari min sɔrɔ la a ma mɛn n'o tɛ ne kɔni ma sɔrɔ k'a dɔn e kɔni ye tile fila ko ye de san 17 ne san 20 ko ye koyi Misira sigi kɛ san 17 Elhaji Mohamed Sako bɛ ŋana la karamɔgɔ nin bɛ san 20 bɔ dɛ n'o tɛ Misira n'i ko Boubacar Tanja Jabi Tanja denkɛ ayi n'i y'o fɔ an y'o dɔn i b'o dɔn i y'a mɛn n'i ko député in tɔgɔ ye di Jowalaki maa t'o fɔ k'an t'o dɔn nka nin bɛ sɔn ka kɛ maa kura ye Elhaji Mohamed Sako san 20 a bɛ cɛw kan commune 2 kɔnɔ e bɛ commune dilan sa anw dun bɛ commune 2 la i ka nin kuma in kɔni ma dɔn san 20 e de b'a dɔn n'o tɛ anw kɔni ma tabarikala o kuma n'a bɔra ka min kɛ Ala k'an n'a dɛmɛ a bɛ ka ɲuman kɛ dɛ an bɛ jate k'a dɔn an tɛ nin ko in bila dagirida la waati kɔni kuruna sɛbɛnfura tɔni bɛɛ nka an n'a lajɛ sabula farikɔnɔjɛkɛlaw bi alamisa ye jula de bɛna yɛlɛ sa Uriya Kuruma tabarikala sigana fiɲɛbɔ banna o kuma bi a bɛna yɛlɛ sisan sama jiginna Gejulukun basi foyi t'a la a bɛ gijigiji bi a fana a y'a daminɛ a ye baaraw daminɛ ayiwa alhamdulillah a bɛ gijigiji alhamdulillah anw bana ye latigɛ anw mana tila radio la ka ban anw t'a matarafa an bɛ ngɔni de b'an gɛrɛ la sa an bɛ jatigiw baro o de la an t'a dɔn an bɛ jate bi taa an b'a bila yan pepewu